Minnu kari sɔgɔma Woromasiri tabaw ye gosili kura wɛrɛ kɛ n'u ka drônes ye n'an ko min ma ko frappe aérien Tinza weekend lamini na yɔrɔ minnu terroristes n'u jɛɲɔgɔnw kɛlen bɛ k'u bugu ka kɛɲɛ ni Woromasiri tabaw ka ɲɛma ka fɔtaw ye u ka bataki kɔnɔ o frappew senfɛ k'u ye jatigɛwalikɛlaw dogoyɔrɔ caman filenkolon ci ko nin waati in na sɔrdasi ba caman de bɛ k'u kunda Tinza weekend kan yaasa ka dankari nin jugu ninnu na ni k'u tɛgɛda Tinza weekend kan kudayi ka bɔ jatigɛwalikɛlaw rebelle murutilenw ani bandiw ka mara kɔnɔ minnu bɛ ka civiliw yɛrɛ bali u ka adamadenya taabolo ɲuman na nin waati in na État-major général des armées ale ko Tinza weekend bɛ u ka kɔlɔsiliba kɔnɔ nin waati in na ko sabula fɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen talen don u bolo ni ka se ka Tinza weekend bɔ juguw ka bolo kan o siratigɛ la a ko a b'a ɲini civiliw fɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na k'u mabɔ pewu terroristew fanfɛla la ka kɔn État-major général ale ka nin communiqué kɔnɔ kumaw ye min ye rebelle murutilenw ka jɛkulu ye CSP olu ye bataki bɔ min kɔnɔ u ye armée jalaki k'a ka frappew senfɛ kunu ko dadigikɛla civiliw de la ko nɔtɛ ko olu tɛ ko civil maa 21 ko olu de fagala min fanba ye denmisɛnw ye État-major général ale kɔni ye a sɛbɛntiya a ka bataki kɔnɔ ko yani frappew ka kɛ u fɛ ko jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛla fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka frappew ɲɛsi terroristew dagayɔrɔw de ma ni ka bɔnɛ jigi u kan Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la